SK Couture 73 73 21 83. Aïcha, oui, mais non, est-ce que tu sens que la médecine a téléphoné? Tu vas me couler dans ton monde. Et les gars, Ousmane nous sommes allés faire des restaurants. Nous devons aller faire ça. Ousmane, il y a Ousmane. Aïe, restaurant. C'est là oui. Après on va aller dans le fou sans que vous ciblez le long et rien. Aïe. Mais là c'est vérifié. Et bien mon tour là, elle n'a pas de quoi dire. Il y a des données qui me le changent, mais on a fait une chose à faire. Ok, mais changer ça, il va ta. Allez, l'état là quand même, il y a non. Mais changer ça, merci comme ça. Suinya lo ko mi labi. Wallahi ko ba. Apa negara fa mai turu wallahi. Wallahi. Fleur maneski yere la. Ousmane. Niya. Tu m'expliques bien mon état. Aïcha, on peut Eh, ça faut mouna. Mais il faut que mouna finisse na Ousmane. Et son aka ni kene Aïcha de là. Ousmane ne ka jiye beto e kama. Jiye bega ko fara ka boni na. Ousmane et son aka ni kene là. Mais Aïcha Ousmane Chaoudi. Ni joy. Ni joy he. Elle fait donner mon ami Amnestima. Est-ce que je me suis adressé à donc mani de voilà. Ida boala. Mega kuma Ousmane ni. Ousmane. Aïcha, calme-toi. Hey, on t'aura boy d'accord. On t'aura boy d'accord, mais calme pourquoi? Eh, mi vient de calmer le coco là. Béa quand il y en a qui veut se mourir, il y a un badien betama. Jaja et ben là. Oui. Et ma secrétaire n'est trompé ni mon pour cette chose là. C'est bien. Allez, à parfait. Imagine, Ousmane, elle ne me faut même pas la cheville. Et ben t'as ni l'état. Et ma secrétaire. Aïcha. Il fait la bonne, on t'aura blague à bleu là. Mungera. Et ma tante trompé ni mon pour cette chose là. Allez. Eh, non, on est pas aw te foyi la Bamakɔ yan nɔ ka walicɛw kolen jɛlen k'u ta sunguruba la mɔgɔw da la ne ta tɛ taa ten dɛ ne ta tɛ taa ten dɛ I bɛ fara ka bɔ ne ta la n'aw ma ɲɛ aw ka fɛnw kɔ aw bɛ fara ka bɔ ne ta la Ousmane toi tu as osé. Ousmane j'espère que bien mon mourite. I fara ka bɔ ne na. Ousmane à partir d'aujourd'hui e ni ne cɛ la n'a bannen don wa. Aïcha. Je m'en fous Ousmane mun de kɛra Aïcha mun. Ousmane. Aïcha mun. No klela. Aïcha mun. Bien sûr. Awɔ n'an tilala a b'i sɔrɔ yen. Ousbi. Ne bɛ taa fɔlɔ. Ni kilala nin na I bɛ n sɔrɔ so. J'espère que I bɛ na mun yira o de tɛ nin ye. Ni ye nin ta nin b'an ba bugɔ k'an bɛn. Aïcha. Ousmane. Bila. Majo. Ousmane ne bɛ taa min? E kɔni tɛna fɔ k'e bɛ taa nin nɔfɛ. Aïcha. I b'a dɔn ko I ka ko bɛɛ de tiɲɛ tan nɔ. C'était ma grande sœur. Elle est venue des États-Unis juste pour te rencontrer. Keleya la, I bɛ ka min ɲini I bɔra k'o de sɔrɔ. Ne ka foyi de tɛ nin na. A faamu ko ne b'i fɛ de Ousmane. Nin tɛ fɛ ye. I bɛ ka min ɲini I y'o de sɔrɔ. Allô, mon cœur. Mon cœur t'as la Aïcha. Ousmane, il est là ça. Il est là il bora kam nimke. E ka hera kama ne ka hera kama. Ni be ko so yoro ni ni. Be ya fa de la. Ko am ke ga segin mai ngata. E ka ma so yoro ni ni e ka ya fa de la. Ne ga ta ya fa de di ma jo fe. So no. Ousmane te se ka ke. Nte na kere. Ali ga ni dagi miri no ntake. Aïcha. Ousmane, nte ta yafa de li muso ɲɔgɔn fɛ. Ne ma yafa de le fɛ ka ban. O kuma e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ? I ma kɛ na o y'a kɛ min na i ka taa yafa de o de fɛ.
ne y'a kɛ min na ne n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Bon Aïcha, soit bɛ yafa deli Majo fɛ, soit bɛ ɲinɛ ne kɔ. O ye ne ka deniya mun ye. N tɛ taa yafa deli a fɛ Usumani. Hali a kumakan duman tɛ n da. Aïssa, a bɛɛ banna o. Ne ka taa yafa deli e kɔrɔmuso fɛ. Mun yɛrɛ b'a yira ne na k'e kɔrɔmuso don. Aw Bamako cɛw bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la. Mun b'a yira ne na k'e sunkuru tɛ. N tɛ taa yafa deli. Danga de bɛ ne kɔ. N tɛ taa deli. Jɔn ka Umu wele. Ale dun ye nin Usumani ko in fɔ ne ye. O dennin fɛnɛ i mago mana jɔ ale la kuma o kuma i t'a sɔrɔ appel la. E bɛ Usumani jamana dɛ. Foyi tɛ fɔ kanu ne ka taa yafa deli e kɔrɔmuso fɛ. I bɛ se ka i da ka sunɔgɔ n tɛ taa kɛ. Yafa tɛ dɛ. N'i kɔrɔmuso ta ka taa sigi misiri de kɔnɔ. Usumani baneno ka ne ka appel ta Aïssa. Kafirinha tá tal. Usumani nga jalansa. Waba nga appel tigari fene de. Après le bip sonore. Idiota. Nenga ni. Ça va? Namso. Voilà, ça va être. Ko bɛɛ ka ɲi. Ko bɛ cogo di? Cɛ, ne bɛ cogoya min na e yɛrɛ b'o dɔn déjà. Usumani tɛ yan. I b'a dɔn Usumani tɛ ka ne ka appel ta. Usumani tɛ ka ne ka message répondre. Ne bɛ tilen ka su ban ka Usumani wele. A tɛ k'e appel ta wa mun na? A tɛ appel ta, a tɛ foyi foyi. T'a dɔn ne bɛ min kɛ bilen walayi. Cogo di? E mɛ ne ma kuma bɛɛ ɲɛf'e ɲɛna. A ko ne ka taa yafa deli a grande sœur fɛ. E b'a dɔn ne bɛ cogoya min na. Ne b'a ma n ko n tɛ se k'o kɛ. N ko n tɛ taa yafa foyi deli. Depuis o de kɛra sa, Usumani tɛ ne wele, a tɛ ne ka appel ta, a tɛ n ka message répond foyi foyi. Ne b'a dɔn ko ne jo t'a la sa, a ma se k'o fɔ. Mais ne b'a kɛ cogo di sisan? Sisan kɔni solution kelen min b'a la i bɛ taa yafa de deli a fɛ. O tɛ foyi kɛ. Ayi ne ma t'u ka so. E mais ala ne bɛ ka wele a tɛ ka appel ta ni ne taara n'a taara ne la maloya ou bien ka ko min kɛ ne na o tɛ ne ka ko ɲini ne ya. Ayi a tɛ sɔn k'o k'i la o. Puis a yɛrɛ de ko k'i ka taa yafa deli n'e taara ka ban a tɛna sɔn k'a fɔ k'a b'i lamaloya. Tu penses? Bon, fo sini ni y'a lajɛ ni n tagar'u fɛ yen nɔ.
Absega ke ofene absega ke ido ni mando. Na gara kula mina shini ni tagara mbafi. On dirait que tu as chine mais D'accord. Merci beaucoup. Merci d'être là pour moi. Allez, bisous quand même. Ah, là. Ousmane ko yara bara ini ko. Mais bon, je suis ni mettra fait, mais t'as l'air na yara chugani. Fene ide ni mando. Jume. Kabe Aisha ka incident ma. Ina ne teka kuma fo. Pourtant ina kun bilibili kabi mana mega femin kuma fo. Aisha, join Aisha. Amaju. Mimi yiri la komba furule. Ema iraw. Ada mi du sudan sa. Jidoni ke gamina. Ima muso yirane no ye feno de yirane na ebe fe kan ne furwa ite muso wera nyini wakati be ka temere nere na kumba ye ka muso furu na fura hal ne masika muso wera nya na plus forte réseau ke bi na muso wera fu ne be na ta ha pero de la ngombe ta kana nteme il faut que ka muso de yira jabuya furu inga ke il est temps quoi le temps file oh ire wa osbi nti seka ke ko tata e ngomi na ka ini mogo est gansan sans chercher à comprendre la réagit bêtement donc c'est pas facile et le jamatiki de balmam so chama de bibou c'est vraiment non quoi pas qu'il en soit il m'a ni ka cheni mogo sigle cherche à comprendre au lieu d'agir comme ça allez ne sigle so ka jini fond de ni réaction que bon ni ko entendre de souffrir ne do ça n'est pas facile ate na chesa ah voilà amadi jote feno la te vera chi kumbo ne grand sœur ya fa ça idogoni ninga mogo de Aisha ne rebe ga pression kaka ce qui est sûr iteta kasora amana ya fa délivrer nti mogo nyina mai imagine depuis ce jour elle m'a pas appelé elle n'est pas venue donc dès lors il quand a do mogo modèle mais c'est pas grave on verra avec le temps on a une femme et ga qui a favori ça grand sœur chérie qui a favori ça nyame problème ta là j'ai entendu je ferai de mon mieux d'accord on a la sonama Ousmane sera sabalier télé pour me diminuer le alsa. Adime mona Ko gelen bambali. Katime mona Ousmane ne ba donner mi kene jotala. Mais s'il te plaît mi deli ya femme. Mais qui wele te ga téléphone ta. Mais ga message qui m'a été en répond Ousmane. E be fene ga ga chokoji. E ba donner te mo ko chiffre ni été. Ousmane. C'est vrai que je suis là. Ousmane m'a dit qu'il y a femme, s'il te plaît. Elle va donner une jouer. Mais faire de l'on est gagné blala. Toi, tu sais à quel point moi je suis jalouse. Ne pas qu'il ait rassé derrière ma épaule. Mais de lui, femme. Ousmane, s'il te plaît.
Bamanaw ko ni mɔgɔ dusu bɔlen ni fini yɛrɛ kɛ cɛncɛn na n'a fɔra I k'a cɛ I dusu bɛ da e mana keleya cogo o cogo e nana mɔgɔ de sɔrɔ I nana ni mɔgɔ de sɔrɔ I ni mɔgɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye au moins respect kɛ k'a tigi sɛgɛrɛ I k'a lajɛ fɛn min bɛ yen fɔlɔ non seulement I yɛrɛ mago sa I tilala ka ne fɛnɛ mago sa ka d'a kan Ousmane ne b'a dɔn ne erreur kɛ e bɛ fɛ ne ka mun kɛ pour que e ka yafa ne ma ni de di sa Ousmane I y'a mago sa I m'i kelen mago sa e bɛ ne tan ni ka segin na yan nɔ I ɲɛ bɛ ne na baara jɔlen kelen na ne bɛ ka min sɔrɔ ka d'i ma e ɲɛna k'a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛɛ bɛ ka bɔ Majo de kunna Majo de bɛ ne financer à 90% n'a fɔra o bɛ ne nɔfɛ ko muso furu diɲɛ don o don ne bɛ na muso kelen min yira o la o bɛ na marabaliya ta k'o sɛgɛrɛ dala kuma dɔrɔn tɛ I ye dɔgɔyali kɛ fo k'a dama tɛmɛ n'i danna kuma ma peut-être a tun bɛ se ka arranger Ousmane e b'a dɔn e ka di ne ye cogoya min na e ka famille bɛɛ ka di ne ye ten ne kun t'a dɔn de Ousmane I t'a dɔn ɲininkali kɛ kan ta ne dusu de ye ne kɛɲɛ e b'a dɔn ne bɛ keleya ka se degré min ma Ousmane mi deli yafa ma ne ka foyi tɛ nin na tuguni est-ce que ne bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ yen i bɛ fɛ ne ka mun kɛ Ousmane Aïcha dɛ solution kelen min bɛ nin na m'a fɔ ko ya solution ye 100% dɛ I bɛ fɛɛrɛ kɛ I bɛ Majo ɲini I bɛ yafa deli a fɛ yafa deli a fɛ n'o y'a sɔrɔ hali I bɛ se k'i ɲɔngiri kimere kan ka yafa deli a fɛ ok I bɛna ban o fana ma o y'i kungo de ye c'est que t'a dɔn ne bɛ min f'i ye tuguni yɛrɛ n'o de b'a to yen ne bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma n b'o kɛ I kama Majo bɛ sɔrɔ Majo taara ka sanniw la a kan ka segin États-Unis dans 2 jours I bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ o de ye yafa deli sincère sinon ni Majo tɛ ne ka ko tɛ se ka laban dɛ sabula ne fɛn bɛɛ ye Majo de n bɛ se k'a kɔnɔ yan nɔ yan non mais Ousmane n bɛ tila ka kuma I fɛ téléphone na I bɛ se k'a lasɔrɔ tuma min na ani lamɛri de taara sugu la ɲɔgɔn fɛ n'u nana segin ni lamɛri yɛrɛ ye e sɔrɔ yan tan nɔ e b'a dɔn ko Majo ye lamɛri nin de ye n'i ye kala kɛ k'a wasi a b'i ko I ye muru don lamɛri kɔnɔ n'o nana I sigilen sɔrɔ yan o tɛ dɔ faralen dɔ kan ni min ma ɲi min ye I bɛ taa yanni Majo ka taa sini sinikɛnɛ I bɛ na yafa deli a fɛ komi I ko k'i kuncɛ ka bon yafa deli tɛ se ka kɛ hadamaden na Ousmane ne k'i ma n ko I kama n bɛ yafa deli a fɛ ne kama tɛ dɛ I ye erreur de kɛ I b'i ka erreur n ye erreur kɛ j'ai merdé Ousmane mais I fana ka kuma a fɛ e bɛ se ka min fɔ ne y'o fɔ a ye o est-ce que e bɛ Majo dusu dɔn est-ce que e bɛ a dɔn mɔgɔ kana k'a bɛna nin rencontrer I kana ka nin sugu bɛɛ da kan et au final ka tila ka ji ta k'a bɔ a kan jo foyi t'o yɔrɔ la o de ye n seko kɛ I bɛ se ka taa n bila se ka t'i bila dɛ I nana cogo min na I bɛ segin ten Ousmane I bɛ ka kuma ne fɛ tan cogo di sabula I ye n ka ko bɛɛ de tiɲɛ ne ɲuman ko n jo t'a la mais e bɛ fɛ ne ka kuma I fɛ cogo di tan nɔ e bɛ fɛ n ka kuma cogo di tɛ se ka t'i bila n tɛ se ka bouger sisan ok moto taxi passé di yan nɔ dɔrɔmɛ tɛ n bolo n bɛ yɔrɔ min na ok pas grave I ko k'i bɛ kuma n fɛ Ousmane an tilala sa Aïcha taga ni Majo nana n bɛ sin k'i ye n'i bɔra I ka datugu s'il te plaît
taro ki bi ja fo ni go adomi ne ko rum so kele min ba be de ma ne ko ki aka ye aka nyonyi folo e ga ta wo do ga tano atla ga jita ka boga tenere bu jinne ma shoka ne na la ne to nga min soro ere est-ce que ne o clanger era soro peut-être il fallait besoin de solution en matière de salsa Johnny. Aisha. Usman Aisha. Aisha do Usman bolu. Aisha do bolu. Aisha ni idea. Isa go sera bia. Mungkin masira. Maybe serangan anak. Kilea. Ore kama yeni kai. Eta do Usman e jamatigiri. Chemani kele abalma be muso eto do. Neka bonga dugula kana eka kokama. Eka ni nesarani ni ebe ni jole me ko kilea. Tu n'as même pas honte. I jole na je ite malo ya ere. Hein? Ebe seka tugu balma ke kele entouré no ni musomanwi sans chercher à comprendre ebe singa na agi bêtement comme ça. Ni jobi ko ya fama re. Ya fama mon ne ouais. Sara mani. Non. Wuli ta moi je me passe ça. Ega wuli ta wuli. Wuli ama sele shida. Ega wuli ba. Awanya fara wuli. Ya fama wallahi te segi ni on flagrant tun. Ya fama ala na kira kama. Nema ni sa fena fanimbo. Ni deli yere di ga ya fama majo. Ala yere be delo go ya fa. Meme kuma kele ne fiye. Ne do ne tewo. Ni Usman ni jiye mo mo. Gera folo ga nyini ga do mo mo. Parce que adamadi ibito ko kile bi yere mo sa fu. Ne ko nna le ga kore kama me ko intena se ga nyana bo sane parce que ne beta dans ces 2 jours. Awone ya fara Usman yere di kama parce que ayi na plus bi ga ko ka dai. Mais ya fa Usman ne kama sinon ni ko su yere non moi je suis pas dedans. Ni ebe ko chama nge parce que bi kile ali la. Kile ali be mo ko sa kile aka me kile ko juri ko juri. Parce que ni kile ra ga de ma se ka al mo ko fa. D'accord. On